premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم foli ani tanun wala nyando amodi Zigri Plus flaba bela jelema chani muso demsen makoro mali kono ani mali koka kerengere aminu solono aka jamka ka fa aw bismillah aw dangana aw danse aka jamga manika no de laturu gundo trobu gundo ni ansigle akara kle fly anan karamo no e karamo nema karabenta nala sonama abina foli di aw ma folo yaranga do nga bi babu kono inshallah karamo assalamu alaikum wa alaikum salam saha ni ansigle anga laturu gundo jamka kono yaranga do nga babu kono folo ibi fuli kan kerengrendi kanu magawma nala sona mbe foli di laturu tigu bema mbe foli di karamago bema aw yara min na mbe foli da aw bema mbule fla binko kuma mani mogo shida do don mbule fla binko e bismillah saha nala salama flabaga ni kanu magaw atu famana an karamo ke kuma kama antu famana ka jawma e darula gelantuno ko wara foyi tunte juguman tunte welelu cara nala salama ala tige bi an sigira anan karamo amena boroke aska tun taraso ka sabuge msorba tun fatura ataro ko la alhamdulillah ko be bana ame doke flabagan kan bo bela jelenga doke ala ka hinam msorba la ala ka yafama nala salama an karamo an bi jam ngono agara famay an kuma na turabuka ka damne nina ka tabla ko la bana mogo ben emission sui ete mogo nyinga bile ko turabu deni kelen ye jumay funa soro mogo mte ka sui ya be wala bi me fe albi anga sigi kofe doni anga kuma turabu yere fleli yere folo karam bon ne be erso mbe bora mbe burji kono ye kuma do la me la tudo mogo tela tudo nka emi yere la tudo tigi ba gosi kana miri fente shoro ka mogo nana efe akwa nana lajeri la ika tigi nyinika e nana mukama oti lajeri oti laili ayi Allahu akbar karshe sigi kana kuma iba lajeri miya lajeri wati mina nya sura banado iko banado nya sura war kodido iko war kodi ni toro mi ba tigi kan idi bo fai sai da tigi yere wulla kuminga makana choi abasiga wuya abin na kunkile da kaman ka fen woro bama ibisiga wo bedde tayda ko bedde tay enana ni be ka kula ni nana ni kama ni bi Allahu akbar nyema wo ye doro to ese bo la tur kula karameta nga te enana mukama to la jere de minu ba fo tuguni kulla tur tigibe aba mogo de doro kona ma juguya fo aka so ata ira ta fo mago fam kulla tur tigi ta ira ka juguya fo abe mogo do nyona mago fam e ko be na tamade enana dimi do bi la e ma wo fonye o bien do juru bi fe abine mago enna la tur tigi fe ko tamade ka shira mena we o e da fa tigi wa bana bi la e da fa tigi wa ine ka muso kera le do e da fa tigi ni tien do ale ba wa tien do ni ngale do fa ka ngale do ne be wo do la tur kula ni che sigatenna ne be ni do la tur kula ha la tur dala mana ni client ni ki nana mona ay mon ka Allahu akbar utashire ere ba da karsa ni be wa tsega suti me karamo comme ituntea mona do dona na wati ndo la kasoro ituntea no ko trobuti foyi bo minu be wo fo o ye tien de fo we chefo o ye tien fo ah bismillah karamo minu ko la tur te foyi o ye tien fo bismillah afora minu ma abe ku olu de la ya fo minu ma ko la tur te foyi o ye tien de fo de munata karamo he e ko nga
pere hujira ni ma se ga pere hujira galata ani ma se a pere hujira ko ni min ya fo ay chef ba won ko na wulla balon tam nu beke ni mo go ma na balon ta kungu yema mudi be da dola nga bo so ga kun bo de karse be dan ke ni do sika shitala minu be se be ta be ka ngalo Allahu akbar sini kurushi o bien kurushi mi filana karse be dan ke karse be dak abilla tur kono e ka baga tunna e nana fe karse bi e ka baga kan ayi ya fe ta ya fe be korafe ni baga to ide yi ati ni be wode do da tur kula bi e ni tamna bi man de ni tamna be toro soro atigi tare toro soro ale na jabi dim ni be ni do Allah tur kula ni be ni do Allah tur kula ngalla tur te fuyi bon nya jira ma nya kula tur te fuyi ba ni na tigi fa ala na kira kama kana akana fuyi fa ka karfen na korabo ngula tur te fuyi kana na kuma dodi kuma mi wala fele do nye ci ka ta shugula ale bina kuma ya fa chugu mina shugula ira siga fo kana kuma de wala fe kana na kuma giya mai madara fo na la jira ke na korabo mo go be go tigila Allah ko nama kabe jamga ndam na ye defi la se amasega wuri ale tawi ni la turda ni ya da ma fo ba do nya bede walla nto do na wulanga mo korbo fe ne do na la to la sheba war ne mal war be fala wat ma do ila to la ka fo mo bun kala la nde ba do nya be utala uta fa shila kungo jala de ni e jora me de joy nde ba do nya be ke la to ko la utala ni ya da mo mo shotani wore so minu bala ni tora mi ni soro o bala duguya mi ba tika o bala dimi mi ba tika o bala tiani mi atiki soro la troupe ni show da modi do fila kana de e agoshi ni mo mi sia do fila kana de ni kungo ba o tigi yaraka mi fila kana e ma agoshi atigi do fila kana da ni kungo ba tika e mi nu sigile o mi nu sigile mi ba kuma o nya ba kala ma ko do ba yara ma de la turbe nde be niru dalla turkula una be emi yera ba go hibona bi jige kan do dono la bona be jiga siga tala siga foita e ba kumbe be deje ne be wodo dalla turkula nema be flenge turkula ni min dun kana nema be siga fi la turkona abala nga ida wa ka fo ko ni dun dumun karte do bi la turden do bi o dumun te fo dumuni to fo dumuni ta fam sadi ati fam quoi nga katle kuru ke mbella turu goshi ni mo min na masiga ay dumuni mi dum masiga nda goshi ala taala inna na masiga nda goshi muso to ko karshe aka to ko Allah ba ti muso to ko fi ti muso to ko abala Allah o bien ko rake to ko ni Allah o bien ka mo go be koka o bien ka muso shede badim o bien yiri ba e ka sho yiri ta bi ga so billahi ababilla turukuna nga wona benyi wo bedo kana mire ba do kateme jinya be kana mire te ngale tiga do ndo de abo mbe kuma do me ko ni balon tana shira ko la turu tigu bebe adugo o tiado de chano ni be reje shuka ye mogo shira mogo mima karje ni ko la je wole be kuma ka mogo masha ma jamna ko de do bon be so da jigi dale do de kan ya fa ni alebi na kuma ne wanda kuma kun fe foni nyingali na sinema ma wati nya nyongo mo nyongo na nyi emission nyi mo ala kan na nyirika mbo jwa kon ben jokana Allahu akbar nyi me shiga jokana ma dilla truti be karabo de ko da tru shotan wore foti diana mitala bana frakale bala nabro shobala kam wakela shobala ya fam
ka bana se mɔgɔ ma a b'a la bon a ko ka ɲaamuli don kojugu mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn i yɛrɛ bɛ fɛn dɔw kɛlɛ bɛ dɛsɛ n b'o de dɔn laturu la bana bɛ mɔgɔ la n'i y'a lajɛ bana ye saraka ye min ye a kan ka furakɛ siraka min na e de b'o fɔ a tigi ye ne kɔni fo ka taa dɔgɔtɔrɔ la de ne kɔni joli bana de bɛ nin na ni fanga de b'a la ni kan ka taa bɔgɔ de la a bɛ na sa de dɛ bɛɛ bɛ laturu cɛ n ye laturu kara i sera k'a denw dɔrɔn i sera ka kuma dɔɔni dɔya i taara sigi mɔgɔw cɛ la i bɛ kuma o de bɛ na nabara caman ye nka n y'a kara e de bɛ baara kɛ n'a ye e bɛ taa mɔni kɛ anw ye bozo ye e bɛ taa donsoya kɛ e bɛ taa i bɛna muso min ɲini e bɛ taa ɲini ni min ma ɲɛ i b'a dɔn a ma ɲɛ ani e bɛ y'a kara dɔrɔn ta ni kala ye tɔgɔ ni sigiyɔrɔw ni sow dɔn ka t'i sigi i ye turabu da la ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ laturu da a bɛ nafolo sɔrɔ laturu la o ye garisɛgɛ ko ye mɔgɔ tɛ a tɛ laturu dɔn ale bɛ nafolo d'a ma laturu kɔnɔ mɔgɔ dɔw b'a dɔn fo diɲɛ ka wuli bon mun kɔni b'a la tan mɔgɔ kɛ nafolotigi ye nka ale ye fɛn o fɛn da diɲɛ na ale y'a dɔ dɔɔni di maa bɛɛ la n tɛ kɔntan kɔni sanfɛ b'o kɔni dɔn et puis kelen jɔlen don ni doni min n'i y'a dɔn dɔni kɔni tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ n'i y'a dɔn cɛ caman kɔrɔ i bɛ mɔgɔ bila cɛ mɔgɔ dɔ ka nan kɔrɔbɔ sa ne ma ko dɔ ka n'ale kɔrɔbɔ min ko turabu tɛ foyi ye dɔ ka n'ale kɔrɔbɔ walima min ko c'est à dire balontan na nin bɛ gɛn nin tɛ gɛn ko turabu t'o ye dɔ ka na ne ma kɔrɔ o kɔni tɛ kuma ye o tɛ kuma ye ɲɛ ma se ka bi ninnu kɔni bɔ ɲɔgɔn na nin kan ka bi fila sɔrɔ nin kan ka tile nin se ka o bɔ ɲɔgɔn nin kɔni bɛ danni kɛ i bɛ ko o kɔni tɛ wuli ni de bɛ se karisa la o kɔni bɛ wuli o kɔni tɛ wuli o kɔni tɛ wuli abada nka min y'a gɛlɛya a ma yɔrɔ ye nin kan ka bi fila don nin kan ka bi kelen don o bɛ min kan ka saba don nin kan ka kelen don o de yɔrɔnin ka o de ka misan dɔɔni o yɛrɛ man gɛlɛ dɛ n y'a nana sira ka taa fɛ direct de don premier jɔn de ye laturu la premier n ye dibi lase premier mun de ye laturu kɔnɔ deuxième ye mun ye troisième ye mun ye o bɛna dɔn cogo di ne ye premier ne ye deuxième ko a bɛ laturu kɔnɔ fo i ka don bosow ka kuniboli la anw ka kuniboli san o san an laturutigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuniboli la seboli an laturutigiw bɛ yen i bɛna kɔ boli jamana bɛɛ bɛna jɔ darifo bɛna dulon darifo bɛna dulon jɔli bɛna danni kɛ bɛɛ n'a ka karamɔgɔ bɛɛ n'a ka laturutigi karisa bɛna danni kɛ kuma bɛ don yɔrɔ bɛɛ la a b'a sama ɲɔgɔn ye ni min a kɛra min ta ye o de ta don dɛ nka i bɛ kuma de kabini n'a ma kɛ ne de bɛ danni kɛ a bɛ fɔ ten ɔ ninnu peut-être ninnu bɛ bɛna ɲɔgɔn sama de ala y'a di min ma o yɛrɛ bɛɛ b'a la o bɛɛ b'a la u bɛ ɲɔgɔn sama peut-être dɔ bɛ se ka don dɔ ye dɔ bɛ kɛ fɔlɔ n y'a gɔla karisa de k'an ka tɛmɛ o bɛɛ b'a la ne bɛ min dɔn o ye nin ye turabu fɛn bɛɛ diɲɛ fɛn bɛɛ fɛn fila de bɛ a ka gɔlɔ n'a bɛɛ muso ko a tɛ cɛ fɛ e bɛna a ɲɛɲini a k'a fɛ cɛ ko a tɛ muso fɛ ka n'a ɲɛɲini o de ka gɛlɛn wariko baara ye o ka gɛlɛn ni wariko baara ye o kɔni man ɲi dɛ mais ne ma ka muso karaba ka di cɛ ma walima ka cɛ karaba ka di muso ma o preuve kɛra ne ɲɛna n y'a a dɔ min kɛra e ɲɛna e kɛra seere ye i kɛra seere ye walayi caman kɛra caman yɛrɛ tiɲɛna n bɛ dɛsɛ caman ma ale kɔni kɛra min seere ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ne mɛna ka lakali yɔrɔ caman dɛ wa aw ye bozo ye wa n ye ko n bɛ se a bɛɛ la e lamɛn i bɛ dɛsɛ fɛn dɔ ma dɛ parce que a dɛsɛ yɔrɔ ye min bɛ a baarakɛ sira dɔw bɛ yen n'i ma se ka dugawu fɛ k'a y'i yɛrɛ sɛgɛn dɔrɔn n
nya shira do ma chen do man teke la turu kono nyimbe fema nyina bala beba ni Qur'ana shira be bala e kanga ni Qur'ana de ne sebe akakani e kanga ni fura de bo akakani abebe la turu kono nena yiru bala kwa Qur'ana hayo bala baga saraka nyago sira ani dimi ayi sira ani dimi ika diya doni be fura nyoga nyema dimi wudi nde kwate wudi ate wuli abata figa jolle ko fega ira ka dimi de ko ndo ko te Allah nyago sira ni dimi nyebe ta na fura ni nyago sira ni dimi ani jigi nyema dimi boate kulle be kuma chama mun ka kana ta mo na baga di maka ta kada fira kana ke yu baga shonga di maka na be ka poshi kono kada ka kada ke jodi de bo jumo ne ma bi baga mi fa ta tani bana saga mishi ba fa ga ante so ni kala son tikala wallahi la ya duwa de ba bo ni ayira na shira min na ba bo usien ni la sien sien ale filanu kafu ay katikira chugumina utieni yorobilla turula ucheni yorobilla nabilla yusubi balama afilu kolo kono o yorani shiraga billa turula nabilla nu duguya be bora ay muso duguya be nabilla nu de nyongo ma sharala muso da tora o yorani billa turula al bayad ko so be tora bora al bayad jimi do ayoro do billa turula bogo nande bogo nanu tekile de kaltu tekile bina kuma kile foyenye bogo bi siga tandala bogo nu ni tasuma nu ni ji nu chama ba do ni bogo chama do ba ni ji nga karte pese do bala nyu shiraga u bonyo no u bu dada nyo ka chukomina ah bogo mi bi siga dada nyo ka ni de bi dada ka ni bi dada ka aka bala de ma fo mo ta do re abu ulama ashira ka cha la sabisa sagotigi ala nala soro ma albi asogole no aga emsha manila le la turu gunoi emsha me ga bologe na dinga fesila gawlu je ni belolu jiga ke nema karabenta bo min be ni be fa kuma ni karamo nema aka na juru sira fene jaw nya fe minu mal ko ha ben katif ke 00223 73 33 82 10 nema ko kaka na koroba ale ti mo nyina ki nana muna turabu ko la in nana doro isiga abiga turabu da mini mimbe aba benye fi na la sonama emission damne ani Sanchez abe san kele ani kola walma san flyer ni ma fli emission damne Sanchez mo ma soro folo ko nema ko ya ga turabu da kafo ko ni be kati o gati o ma soro folo ama soro absa ga be na de me ama soro on ma ye folo na la soro aga mo am danya ve e wuslon era man korabo era man la turu dogoshi e ko awuli kin mu ngo ni de do chelo wallahi akira wallahi e kule la ngo ni ka gola to nganga pedi do wile nana pedi ya de pedi na a aksino kuma kelenga wallahi wudi ga wuli kun te wudi kun o tun ye wuli kun billahi siga foy kun tala mo minu ba fa la turu te fen wala ala de mami bara ala de mami bara ire ko bi o bara o kafira ni ala de ni bara ala de malfa bara karanda ay bala ala de malfa bara ay malfa la inna na moto mi kala de bara ala madla me ngar sina tatla bon hada ma di mai nyon do bi la tru denkele ni mo mi ko la tru te foi la tru denkele ba dan ba fura ka atiki ka sakwa ka mo ko ba atiki la ni mi ni chira mo ma ko maina atiki pakuna sadri ba da duguma ka yiri do kaka atiki pakuna ko ta pakuna anga shanga la je wati don abe mo ngakara ayi minu ko sebete fenye ku do bi mula nga da duguma tu ka sakaka bula ba ka shanga gwa shala ambe shi ka ko fela korobol buluma go mo go sebe kare mo do bi o bado
atiwa abi bismillah o ko wusula ko mi fɛ bi an k'an da don o la commerçant minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ feere kɛ jagokɛlaw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa u ka bureau kɔnɔ baarayɔrɔw la wusulan tuma min bɛ garisɛgɛ yɛrɛ teliman sama ka na a bɛ yen. wusula bɛ n bolo n dalen don a la a dilali gɛlɛyalen don ma an y'a dilan a bi yan a dilali ka gɛlɛ an ma dilali ka gɛlɛn sira caman de don a bi yen n'an mago b'a la karamɔgɔ an bɛ caman sɔrɔ a la wa. a nafolo nasiw bɛ yen nka ni dɔw bɛ nafolo sɔrɔ n m'o fɔ i m'o fɔ k'a fɔ n bɛ don d'i ma ni don i bɛ nafolo sɔrɔ. a dɔw bɛ yen i bɛ san kelen ala bɛ sira dɔw jira i la a dɔw bɛ kɛ san fila ye a dɔw bɛ yen san kuru in na i bɛ se ka sira dɔw jira ala bɛ sɔbu dɔw ɲɔgɔn ye a dɔw bɛ fɔ san saba dɔw bɛ fɔ san naani ala bɛ sɔbu dɔw yɛlɛ a dɔw san tɛ yɛlɛma ala ko de don kana dɛrɛ don a la ni mɔgɔ min b'a ka dɛ a k'a kɔrɔbɔ n'i y'a di ma n'i ye maa sɔrɔ ala ka hala dɔw jira n de ta n'i y'a di ma n'i ye maa sɔrɔ i denw man kɔnɔ nafolo sira nasi. a bɛɛ bɛ mago bɛ wari de la nka fɛn ka girin ni fɛn nka ne kɔni ta n'i y'a di ma n'i ma ye fiyewu taamisi dɔw bɛ n'i ma o ye dɔrɔn i jigi bɔ wari ko kan a dira ma ten de ne yɛrɛ m'a dilan min y'a di ma ye ne yɛrɛ fɔ n y'a dilan min ye min ye n bɛ min ye min ye n b'o dɔn a sira dɔw bɛ yen n'i tɛ miliyɔn baara la kana s'a ma kana ta n'i tɛ miliyɔn baara la a cɛya fura bɛ yen cɛya fɛn ye kate fila de fo saba mɔgɔ min tɛ normalement na o cɛya fura bɛ yen mɔgɔ min ta salen de o de ka gɛlɛn wa bɔn a wulili ka gɛlɛn dɛ o de ta ka gɛlɛn o bɛ tigɛ fura caman na fura caman a b'a fɔ fura caman ma y'a sɔrɔ a ka ɲi ani minnu t'i yɛrɛ sago la ni fura dɔ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ ka ko ɲɛ a bɛɛ ye kelen mɔgɔ minnu bɛ ka teli o bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen bɔn o kuma karite ninnu mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ hakili to lafiya yɔrɔ ka gɛlɛn a ka na o sira caman mɔgɔ dɔw bɛ yen o ka teli bɔn a bɛɛ sɛ n'a siraw de don nka ne kɔni tɛ n ka nafolo baara di mɔgɔ ma ten n tɛ n ka nafolo baara di mɔgɔ ma ten fo n k'a lajɛ de mun de bɛ yen mun de bɛ karisa la janjo jumɛn de ni donna a la tiɲɛni b'a kan tɔɔrɔ jumɛn de bɛ nin kan a taabolo ye mun ye mɔgɔ dɔ bɛ a dɔw janjo la marifaw bɛ ci a la u bɛ ni marifaw ci ɲɔgɔn o marifa kelen kisɛ b'a la o kisɛ caman b'a la n'i ma o kisɛ de ɲɛɲini k'a bɔ a la n'i ye solution t'a la ne ma taa ka nafolo nasi di cɛ si ma a t'a di muso si ma fo k'i ka kow yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ fɔlɔ mun de bɛ yen mun de bɛ nin la a bɛ nafolo sɔrɔ wa mun de bara min don a ka ko la a ka taabolo est-ce que a man ɲi est-ce que a bɛ jago min na a man ɲi a kan ka nin jago de k'a kan ka nafolo sɔrɔ bon ni de bara min don a ka ko la fo nin de ka bɔ yen fɔlɔ fo e k'a ɲɛɲini de fɔlɔ ni foyi yɛrɛ t'i ye i kan ka min di a ma b'a di a ma ne bɛ o ɲɛ don a la mais wusula in kɔni bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'o kɛ wusula ye fɛn caman de ɲaaminen de ɲɔgɔn na tant que i ye garisɛgɛ ɲini n'a ye i bɛ se k'ale sɔrɔ n yɛrɛ b'a kɛ don o don i yɛrɛ b'a wusu don o don a karamɔgɔ ne yɛrɛ na dɔ wusu n'ala sɔnna a karamɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ baara ɲɛnama na mais u bɛ place min na c'est à dire u bɛ fɛ ka yɛlɛn sanfɛ o fɛnw bɛ yen wa a ka ca i bɛ taa sɔrɔ olu ye baara ɲɛnama na olu mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ ɲɔgɔn na waritigi baw e yɛrɛ ɲɛ bɛ papiye caman na nasi caman bɛ yen fura caman bɛ yen n mago bɛ nasi caman wa ma ka gɛlɛn dɛ fo da de ka s'a ma parce que n'i ye ka laturu da mun de bara min nin sanfɛ cɛ n'i ye sira ka o sira ka bɔ yen e sera ka na to n'i y'a lajɛ min bɛ yen n y'a ye sira da yɛlɛ n b'a fɔ e taara a man ca n ka fɛn d'i ma ten dɛ n bɛ se k'e dɛmɛ kɔni k'i pusi ka taa parce que n'i bɛ sen fɛ ni mɔgɔ na moto d'i ma a bɛ teliya ka taa ni ko kɔni da yɛlɛ dɔrɔn n'i bɛ a tigi ko teliya i bɛ o de d'a ma
nga nyi na sabe dama sabe mi be mo yele ni shira manyi shira datugule da ale tigima aka ko datugule do aka ko jugu ya ka ta ne ko ate putre ni tani wallahi siga tala fura do be mo ko abe mo ko jugu ya ti obi nga ko do bi ni ma ashraka do bo de kede la sabe bana min mun be fulu be ka bo wo ka bo mais nya ko gelen jadem ne nema na mogo be ki ga bara di nema ma nema ba be togota intaro bi to ka feno de ka tiki wi wa ibi to ka la dello de ka tiki wi wa ne ko ni o jadem ne la mais intaro tabulo min ko ni ni mo nya bara dam na bi togota ka do nga ka yo kono awo no jadem ne tene juma ni ma ni na me ni ma ni na me mi nya ni no wodo be binya ni no do be ko tiga ko le ni ka sadira tiga be deme chogo ne ma boki do de nyi parce que ne era ka jete ne ne min jete o ko ni ma nyina me nyam bena nyi ga la turu da nyi ko minu ye nyi wo ye katla nyi to do nga kai la dro do nga program la e bi nya bin la nya de la me la je be chogo di nga me na kelefone ni mama kutinye akanga inshira bilade tiga bi sira bambe duwa ke mama makutinya la kana shinga sho mama mitiga baraka la ala kana shinga sho mama damna nya benen lefu ni bena shema bena fanda shira ga barama ala kan yoro bila ala ka no kushi duwa ke ni na la so ni mo mi shira mo ko ni dokona be ni ala mali kono ani mali koka no de fo ngo trobu dala ka chan chama be ada memba do ma prepare la tige o chamancha kabi domina ni nema jera emission ko la fobi nera de afo ngo nema ne trobu seno ibulu kabi ala ka ne da ma dele kay bi man bla do ni nyin na bi man bla trobu nyin na ne sona ka fula mo ka da kan tega do abulo trobu la ane tega do trobu la abe ka ne kala ali shini trobu la o dana ya bade ne min soro nema fa n'ala sɔnna ma a ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 73 33 82 10 a kana hésiter a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ bɛ e la kuma karamɔgɔkɛ in fɛ an n'a jɛ ni bi cɛ a ma tigɛ a la a mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a bɛ se ka min k'i ye a b'o de f'i ye n'a tɛ se ka min k'i ye fɛnɛ a b'o de f'i ye mori in sigilen don tiɲɛ de kan tiɲɛ ni lakika n'a ye dɔrɔmɛ kelen min sɔrɔ a bɛ ala minɛ n'o ye a tɛna nkalon tigɛ e ye a natalen t'i la a natalen t'i ka foyi la e mana e nana ne ma karaba in ta balo ne b'o seereya hali sisan an bɛ tila sisan an bɛ taa sagasogo ɲini na n'ala sɔnna a karamɔgɔ kuma ka di mɛ tɔtɔnkɔnɔ fɛnɛ ka di mɛ an da tura fɛn minnu na ni mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la n'u ye ne ma karaba in ta wele i kan k'a sɔrɔ cogo min na ne ma b'o f'i ye i b'i ta sɔrɔ mɛ nafolo nasi in kɔni ne ma ko k'a to di mɔgɔ si ma f'a k'i sɛbɛsɛbɛ n'a y'i fɛsɛfɛsɛ n'a sɔrɔ i n'a ka kan ne ma b'a d'i ma n'a sɔrɔ i n'a mankan ni fɛn minnu kan ka bɔ ne ma b'o f'i ye fɔlɔ n'i y'olu bɔ ne ma bɛ sɔrɔ k'a d'i ma ni ala sɔnna ma nin bɛ dan se an ka bi jamukan na kuma ka di todongana fana ka di sigi wɛrɛ an bɛna kuma tuguni inshallah walima ni kuma wɛrɛ bɛ yen ka fara foyi tɛ n bɛ yafa ni jama bɛɛ bamanankan ka gɛlɛn ma a ka gɛlɛn tiɲɛ don n ma deli bamanankan na n bolo fila bɛ n kɔ a ko n bɛ sira kuma ye daba kuma mɔgɔ kan ka sira ye mɔgɔ kan ka siran ye dɛ i tɛ se ka min na daba kuma man ɲi ala k'an kisi an da kungo ma n bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ n t'a dɔn ka tɛmɛ mɔgɔw bɛɛ kan n bɛ yafa ɲini tuguni n bolo fila bɛ n kɔ sallahu muhammadu wasalim